الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفصاله. آمين آمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أيدرا. أسلمي وأمي فلوكا على فو. وكاكا. كا على بركة دا. جي. كا على ولي ماندو. كا صلي كراولا سو خير ماكا. محمد المصطفى. جي. كا صلي أسودين سن مونكا. ka soli aka sahaba ɲumanw kan nin su in na k'an ka foli ɲɛsin asilamɛ bɛɛ ma minnu bɛ kɛnɛ kan yan ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ an ka foli b'u ye su in na Laylatul Qadri su in na ni o bɛnna le 15 3e mois 2026 ala ni ce nin kɛnɛ in kan foli kɔfɛ ani aw barika dali kɔfɛ an b'a ɲɛsin setigi ala ma ni damakasi ye hami min bɛ aw la ani min bɛ an na ala de b'a bɛɛ dilan yarabi ala m'o dilan la an bɛ min fɛ ala k'a nɔgɔya an ye an bɛ siran min ɲɛ ala ka don an n'a cɛ o kɛnɛ kelen kan an ka jamana an b'a kalifa ala ma jamana in se tɛ anw ye nka ala min y'a da se b'o ye an b'a ɲini o ala in fɛ an ka jamana ala k'a kɔlɔsi an ka jamanadenw ala k'u kɔlɔsi ala k'an kisi a kɔnɔ ala k'an tanga a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye minnu ni ala ye jamana in mara d'u ma bi an bɛɛ ka dugawu de kan ka kɛ kelen ye ŋaniya bɛɛ kan ka kɛ kelen ye k'a ɲini ala fɛ ala y'an mara di minnu ma an ka lafiya ni jamana yɛrɛ lafiyali ni jamana basigili ni jamana ka hɛrɛ bɛ min na ala k'u bila o sira kan ala k'u bila o sira kan n'u y'o sira minɛ ala k'a n'u dɛmɛ o la an b'u fo an ka nin donba kɛnɛ ninnu kan o ka ca san 40 ye bi nabi ko isa kante ɲɔnɔ a ko ɲinɛ n ye a san 42 ye an sigi wo sigi duwawu kɔfɛ an bɛ faamaw ka kado d'u ma o tuma na kado wɛrɛ tɛ kado wɛrɛ ti min bɔ de don a bɛ mɔrinasi ɲɛ a bɛ sebe ninnu ɲɛ a bɛ bakaw ɲɛ a bɛ domakɛ ka saraka ɲɛ sabu ala n'a ka kira kumakan na ko faamaw a ye kɛ ladiri a ye tilen a kana jamanadenw tɔɲɔ a kana t'u ka tɔɲɔ a ɲɛ na nafolo min n'o ye faso ta ye n'o b'a ka mara la a y'a kɔlɔsi a y'a kɛ tiɲɛ kan kana siga dɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ kabakolotigi ɲɛ b'a la i bɛ dugukolo min kan min y'a da ɲɛ b'a la faama ka wasa ni hɛrɛ ye ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ka tile a fɔ ala tɛ yen a fɔ ala tɛ yen faama mais i bɛ ka mɔgɔ minnu mara ala ka jɔnw don ka n'u tɔɲɔ dɛ ɲɔ t'i mago bisa
abali ah non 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 fanga bonya to la ai o to la fanga shi bonya to la ni ala ka jon tonyo ala ti fa bi maloki boy te siga to la Allahu akbar ala jamba ka mo la de ajamula aidra ay mo ga sisigi Allahu akbar ay barake ni chen ay clé no kara ala bawdem siga talla Allahu akbar jena ya ikara islamé ikara kafiriye o yi kungodi mais ni ye mo tonyo ala ti toile ai Firawuna ka fanga ala y'a bonya kosɛbɛ kɛra yani diɲɛ wuli cɛ Firawuna tɔgɔ bi fɔ o bɛ fɔ siga t'o la mais ala y'a dɔgɔya k'a mago sa k'a baara to Allahu akbar k'a to ji la Allahu akbar a n'a ka jama k'u faga k'u dɔgɔya Allahu akbar munna k'a ye mɔgɔw tɔɲɔ cɛ Firawuna ko ale ye ala ye ala ma dimi ni jurumu bɛ diɲɛ kɔnɔ jurumu si tɛ se ka bonya ka tɛmɛ ala ka jɔn k'a fɔ ko ale de ye ala ye jurumu man bon ni Allahu akbar o cɛ Firawuna Allahu akbar aidra a ko ana rabbukumul a'la sigi ma alimtu lakum min ilahin ghayri Allahu akbar ne ti ala wɛrɛ dɔn aw la ne Firawuna kɔ ne de y'aw ka ala ye Firawuna yadara mais malgré tout a ko ale ye ala ye ala ma dimi ala ti kɔrɔtɔ i bɛ ala sɔrɔ ye Allahu akbar bɛ kɛ i mana mɛn cogo o cogo ala ɲɛ b'i sakuma na a ɲɛ b'i ni bɔ don la a ɲɛ b'i ka se ban kuma na o la ala ti kɔrɔtɔ a ka jɔn kɔrɔ a ko a ye ala ye ala ma foyi fɔ Allahu akbar a ko ne ye aw ala ye a ye ala ko fila de fɔ a ko ne de y'a ka alaba ye a ko wa ne t'a dɔn ala wɛrɛ b'aw la ne Firawuna kɔ kuma fila ye ni ɲɔgɔn cɛ san 40 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ san 40 ala ma foyi kɛ Firawuna na ko a ye ala ye mais tuma min na a ye ala ka jɔnw tɔɲɔ mɔgɔw ɲɛ gana mɔgɔw kamana ganna taa fanti mɔgɔw la i tɛ se ka kuma dekun sera degré dɔ la a bɛ banaisalakaw a bɛ mɔgɔw ɲɛnama minɛ k'u faga u ka denbaya ɲɛna ka walimuso bɔsi a tigi la k'a kɛ a ta ye ala ko sisan Firawuna i jalakira i ni ne ala cɛ ne ma kɔrɔtɔ nka i ni jɔnw cɛ ne ka jɔn ti tɔɲɔ ne ala ɲɛna n b'a yira o faama na ko n bɛ yen o yɔrɔ bɛɛ ala ko Musa ma ko na yan n bɛ n'i ci Firawuna ma mun na Firawuna ko a ye ala ye wa ayi Firawuna t'i seli wa ayi Firawuna tun bɛ boli sɔn wa ayi innahu tagha innahu tagha ko Firawuna yadara Firawuna kafara Firawuna ye mɔgɔw tɔɲɔ Musa min n'i caman a ko mais Musa Firawuna ye fangabatigi ye ne ala y'a d'a ma e ye ne ka kira ye fanga tɛ se ka bonya e ta ye taa Firawuna yɔrɔ la i ka taa n ka ci fɔ a ye nka kana taa pɛrɛ a kunna kuma nɔgɔya Firawuna kɛrɛfɛ o de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam ud'u ila sabili rabbika kuranɛ yɛrɛ de ko ten bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadiluhum billati hiya ahsan ala ko kira ma a fɔ wajulikɛlaw ye ko n'u bɛ wajuli kɛ u k'a kɛ billati hiya ahsan ko min ka ɲi u ka wajuli kɛ ten c'est-à-dire kuranɛ banna ale tilala o i ɲɛ bɛ cɛ caman na ko alamɔgɔ don i bɛna cɛw dɔn
mais i yɛrɛ b'u dɔ yan n'u kumakan ye kuranɛ ko ten i bɛna ala juguw dɔn misiri kɔnɔ n'u kumakan ye firawunɛ musa nalen a ma sɔn a ko e jɔn dɔ mɔgɔ min yɛrɛ kumatɔ ala ka kuma yɛrɛ sabatilen tɛ ten ko ala y'e ci kuma surunyana firawunɛ labanna cogo di a halakira a halakira mais a ma halaki ko a tɛ ala fɛ a ma halaki ko a ye boli sɔn a ma halaki ko a ye ala ye a halakira de ko a ye ala ka jɔnw tɔɲɔ faamaw ala de ye faama ye n'ala y'a kalifa i ma i kɔlɔsi waati do waati non kana siga fanga o fanga n'a bonyana waati do waati do dɛ min wajibiyalen bɛ anw karamɔgɔw kan n'an bɛ siran ala ɲɛ o de ye ka tiɲɛ fɔ aw ye min man ɲi a man ɲi min ka ɲi an b'a fɔ o la k'aw bolo kɔrɔta nka min man ɲi an b'o fɔ dɛ an bɛ dugawu k'aw ye mais a ye an lamɛn maa kelen tɛ se a bɛɛ la maa kelen tɛ se a bɛɛ la dɛ a ye mɔgɔw lamɛn a ye sigi ka kuma kɛ a y'a to a ni mɔgɔw ka kuma a y'a to mɔgɔw ka u hakili fara aw ta kan a ye mɔgɔw bisimila ni kuma kɛra a fɛ a y'a dɔw lamɛn a y'a dɔw lamɛn an bɛ dugawu k'aw ye nin kɛnɛ ninnu kan ka ala fana ta fɔ aw ye nin kɛnɛ ninnu kan n y'a fɔ ye o don la yan minnu bɛ ka k'anw nɛni ka kuma jugu fɔ anw ma k'anw bɛ jamana na yan ko jamana bɛ ka halaki ko anw da dennen don an fana b'u wele kɛ aw sɔnna jamana ka halaki k'a to kɛnɛ ma cogo di a ye na kɛ siga t'o la e fasoden ɲumantɔ e yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana halakitɔ la e bɛ ka dɔ nɛni ko o sigilen don mais e bɛ min na siga t'a la n'an ka hakili di ɲɔgɔn ma kɛ e bɛ fɛ an k'a kɛ cogo di mais e bɛ se k'anw bila baara la e yɛrɛ ti yan na i bɛna de an b'a kɛ ni min don nka aw dadennen don aw sigilen don non na n'i ye ladiri ye na an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ anw bɛ se min na o ye nin ye anw tɛ politiki la an mago tɛ a la an ye maliden kɔni ye min ma bɛn anw seko ye min ye an b'a kɛ an bɛ se min na an b'a kɛ wa tuma dɔw la fana an b'an ka fanga fo tuma dɔw la u b'an lamɛn tuma dɔw la non fitiriwale ye kafiri ye ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye a fɔ a ni ce ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye a fo ni kungo personnel t'u bolo ni bɛna a ye bureau datugu ni Hayidara de bɛna a kungo fɔ aw ye a y'a ka bureau datugu mais ne bɛna n faso ka kungo de anw t'o dabila dɛ u kɛra an fɛ anw ti bɔ yen u banna anw na anw ti bɔ yen wa ni o banna jamana min kɔnɔ jamana ko banna ni personnel ressources tɛ yen ni ko gɛlɛyara se bɛ kɛ minnu ma n'o tɛ jamana min kɔnɔ a cilen don anw b'o jɔyɔrɔ de la ne ka personnel mago tɛ se yen n bɛna ni fasodenw ka kungo de ye u ni ce u ni ce u ni ce sisan u tun ye alamisa tɛmɛnen de di garabali mɔgɔ ninnu ma ɲamana garabali ko jeudi u bɛ taa yɔrɔ bɛɛ kari ka bɔ yen alamisa min tɛmɛna
garabali mɔgɔw nana ne fɛ n ko a kɔni nana a na yɔrɔ la mais se t'an yɛrɛw ye dɛ an bɛ kuma u fɛ n'u y'a to a la an kuman'u fɛ u k'u sɔnna ko garabali mɔgɔw ye min ɲini k'u ka sabali seli ka tɛmɛ an y'a f'u ye u k'u jɛna n'a ye u bɛ sabali u bɛ dɔ fara date kan k'a kɛ 25 ye le 25 k'u b'a bila o la k'o b'a sɔrɔ seli tɛmɛna y'a dɔn n'u y'an bonya a ka kan an k'u ka bonya segin a faamuna Sugunikura mɔgɔw nana an n'u bɛ ɲɔgɔn na o la n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn na a bɛ ɲɛ cogo min na an b'o de yira ɲɔgɔn na n'u ye min fɔ n'u ta ye tiɲɛ ye yɔrɔ min u ka tiɲɛ bi d'u ma anw minnu b'an dahirimɛ ɲini Sugunikura kɛrɛdaw la n'an yɛrɛ ta ye tiɲɛ ye yɔrɔ min na an ka tiɲɛ bi d'a ma jamana bi jɔ tan de nka maa t'i lamɛn jamana kɔnɔ a y'aw kɔlɔsi dɛ a ye mɔgɔw lamɛn ni kamana gɔnna taa bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la dɛ ne y'o de f'u ye ne y'a ka biro kɔngɔ a y'a yɛlɛ faso jɔ don mais ni ne yɛrɛ Ayidara ta don a kan'a kɛ anw bɛ yen dɛ anw tɛ bɔ yen dɛ non a bɛ se ka fɔ Ayidara dɛsɛra de mais dɔ nana a kungo fɔ Ayidara ye a ma wuli ka jɔ o la Ala bɛ tigɛ ne yɛrɛ la amin a bɛ se ka fɔ Ayidara dɛsɛra ça c'est sûr nka fantanw kungo sera Ayidara ma a ma fɛn k'a la ni fantan min y'o fɔ i bɛ taa jahanama kɔnɔ dɛ Ayidara b'a seko la Ayidara b'a seko la Ayidara yɛrɛ commande ye bilen intervention de don n'o tɛ ne tɛ taa wari ɲini u fɛ n ka nasɔngɔ tɛ b'u fɛ yen nka don o don a ye sabali u ye ne classé a kana sɔn dɛ u bɛna deli de la a y'a to dɔw ka deli kɛ ko sini ka jan dɛ sini ka jan ni deli min bɛ minɛ a y'o minɛ ni min t'i minɛ a y'o minɛ baliya jira hakilitigi dama don n'an kumana an bɛ ɲɔgɔn faamu nka an mago t'a la a ka siyan an bɛ tɛmɛ ni walada ye n kun bɛ faamaw ka cadeau de d'u ma ko a kana mɔgɔ tɔɲɔ hali n'i bɛ boli sɔn kana mɔgɔ tɔɲɔ walahi i b'i ka boli sɔn yan Ala t'i foyi k'i la nka n'i y'a sɔrɔ yen sa i ka di min ye o bɛ kɛ nka diɲɛ na yan ni i danna i ni Ala cɛ tiɲɛni ma i ma Ala ka jɔnw tɔɲɔ walahi Ala b'i bonya o kɔnɔ diɲɛ na yan k'i sutura mais n'i gosira Ala ka jɔnw na n'i gosira Ala ka jɔnw na e ye Ala ka jɔn kɛ jeni ye karamɔgɔ wa jalamugu wa kɔlɔsi wa non i ɲɛ bɛ min ka kulɛti la a la n'a sigilen n'i filɛ kogo kɛrɛfɛ dɛ Ala mago b'u la kojugu Ala de y'u da fini ti maa gɛrɛ Ala la kan ti maa gɛrɛ Ala la anw bɛ arabukan mɛn kharajna min Makka non kana bɔ Makan Abu Jahili tun bɛ Makan tɔɲɔli de y'a halaki a tun bɛ boli sɔn Ala ma foyi fɔ a ye mais kira cira k'o ta ti k'a ɲɛna yan a halakira tan de a y'a janto a yɛrɛ la silamɛya tɔgɔ de tiɲɛna silamɛya tɔgɔ tiɲɛna u ye Alakira tɔgɔ tiɲɛ u ye kuranɛ tɔgɔ tiɲɛ u ye kuranɛ di nɛnibaw ma wallahi diinɛ tɛ yen min bɛ hinɛ ka tɛmɛ silamɛya kan diinɛ tɛ yen diɲɛ kɔnɔ min ye adamaden gasi sigi ka tɛmɛ silamɛya kan silamɛya de ye kafiriw gasi sigi hali ni sigiɲɔgɔn kafiri bɛɛ sigira Ala ye hakɛ dɔ fɔ k'i ka dan ye anw ka diinɛ i ka tɔɔrɔ kana s'a ma fiyewu hali n'a bɛ boli sɔn anw taara Kayi an taara an karamɔgɔ Baro fo
ka zawiya i bɛ sira tigɛ dɔrɔn so wɛrɛ bɛ yen a ko u mɔkɛw tile la boli de tun bɛ sɔn nin so in kɔnɔ ɲatigiw bɛ yen u bi mankan ci ka kule ka ko bɛɛ kɛ ni mɔgɔw k'u bɛ kuma dɔrɔn u mɔkɛ ninnu b'a fɔ non k'u to yen u ma bere t'aw fɛ u ma muru t'aw fɛ mais ala ma sɔn fiyewu cɛkɔrɔba ninnu ka sa bolisɔnna ninnu n sekira maaya min b'u cɛ kama u bɛɛ nana tuubi ka boli bila n tɛ ka kira tile f'u ye dɛ kayi an karamɔgɔ baro y'a lakala an ɲɛna kayi umaru baro ko kayi lafiyabugu ayiwa a da to ye mais mun y'a kɛ parce que cɛkɔrɔba minnu ko u ka bolitigiw ni ndamangosilaw to yen k'u sago kɛ u tun bɛ ala fɛ u bɛ ala dɔn u bɛ silamɛya dɔn silamɛya mana dɔn yɔrɔ o yɔrɔ ko mɔgɔw y'a faamu u b'a ye ko diɲɛ bɛɛ mago bɛ silamɛya la an filɛ dekun dɔ kɔnɔ bi dekun kɔrɔ minnu tɛmɛna ka sɔrɔ civilisation ma na o kun ye mun ye ne bɛ taa bi ka nimisi la ka n ka se jiri la k'i faga k'i muso n'i denw minɛ ka na kɛ n ka jɔn ye o de tun bɛ yen fɔlɔ a bɛ fɔ o waati de ma ko baganya kuma mais kodɔn nana hakili nana mɔgɔw ye ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn faa bomu jiginna jamanaw kan deuxième guerre mondiale ni minnu tora la ne hakili la an delila ka kuma bɛɛ kan mɔgɔ minnu fagara deuxième guerre mondiale la o maa miliyɔn hakɛ in ko silamɛya mɔgɔ faga diinɛ silamɛya y'o ɲɔgɔnna faga o tun ye diinɛ ko kɛlɛ ye wa o tun ye kɛlɛ jumɛn ye ko n bɛ mara kɛ fo n ka mara kɛ fo n ka bɛɛ mara mais o banna papiyew dilala ko maa kana bi maa ka bilen ko kodɔn nana maa ka tɔɔrɔ kana se maa ma an segintɔ to o ma nin ye sisan an segintɔ to o ma nin ye mais an ka kuranɛ ko silamɛw a y'a labɛn a bɛ se fanga min na ani se min na a y'o labɛn ka bila juguw ɲɛ a fanga mana se fɛn o fɛn na mais ni maa min ko n bɛ dɔ fara n fanga kan ni maa min ko i fanga t'i bonya diɲɛ na yan a y'a lajɛ dɛ ne fɛ ka min fɔ silamɛya nana ni hinɛ ni makari de ye mɔgɔ faga tɛ ne y'o wele da o anw ma kalan mais karamɔgɔba minnu ye kalan kɛ a tɔgɔ ye di Makan minnu kalanna Madinɛ minnu ye kalan kɛ fɔ mɛlɛkɛw fɛ yen a y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka kuma kelen yɛlɛmɛ dɔrɔn ko anw ka kuranɛ bɛɛ kɔnɔ ala m'a fɔ an ka bi maa ka maa fa a t'an ka kuranɛ kɔnɔ n'a bɛ yen u ka na n'a ye amin a tɛ yen mais n y'o fɔ ye an jɛnen don n'o ye an sɔnnen don f'i ka histoire dɔn kɔ alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam jamakulu dɔw wulila silamɛ dɔw silamɛya tɔgɔ b'u la u ye jamana caman ci u ye dugu caman ci u ye ni caman bɔnɛ u ye waliden caman bɔsi u faw la u ye walimuso caman minɛ u cɛw la ni silamɛya tɔgɔ ye ni silamɛya tɔgɔ ye hali bi o suraka caman bɛ yen minnu bɛ mɔgɔw su ka k'o de kan ko a tɔgɔ ye jihadi a tɔgɔ ye gazuwu de an bɛ kɛlɛ kɛ ani n bɛ jihadi kɛ kelen tɛ ni maa min ye anw bila yan ka taa farajɛ jamana na den minnu bɛ wolo ye u tɛ foyi ye ko silamɛw bɛ mɔgɔw faga silamɛw tɛ mɔgɔ faga
minnu ye silamɛya tɔgɔ da u la olu de ye mɔgɔw faga parce que an ka tiɲɛ fɔ quoi ni ko a ti kɛ a kɛra o mais silamɛya m'a kɛ ni ye silamɛ ye o de y'a kɛ Allahu akbar aydra Allahu akbar an ka silamɛya an b'a minɛ kira de la sallallahu alaihi wasallam kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ fagali tɛ dɛ hali ka busa ɲɛ kelen kɛ mɔgɔ la k'o kɛ silamɛ ye n'a se bɛ ne yɛrɛ ko dalu yɛrɛ o la ne bɛ bɔ nin diinɛ in na a ye wele da u ye a y'u wele n'u ko jihadi bɛ kuranɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ anw tilal'o la o yan'a caman kana nin diɲɛ in na yan o y'a sɔrɔ anw y'o fɔ k'o ban jihadi aya hakɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ ne y'a bɛɛ fɔ aw ye yɔrɔ min jihadi min bɛ se ni bɔli ma o aya farafasiyalen don ka bɔ a tɔw la ne y'a bɛɛ fɔ aw ye mais a aya in bɛɛ aya kelen t'a la ko taa mɔgɔw fa fu o tɛ yen ko mɔgɔw y'a tɔɲɔ mɔgɔw bin'a kan u ma sɔn a k'a ka diinɛ kɛ a n'u mana layidu o layidu ta u b'a bɔrɔtɔ o tuma na a y'olu kɛlɛ qatilil mushrikina kama yuqatilunakum ayiwa ala ko silamɛw ma kɛlɛ daminɛ kuma ko a kana se kafiri tɔw ma dɛ minnu y'a kɛlɛ a y'olu kɛlɛ a y'a tɔw to yen a y'a faamu kɛlɛ wulilen n y'a exemple caman d'aw ma n y'a exemple d'aw ma sisan a fɔra ko ko an ni Sugunikura bɛ kɛlɛ la o tuma na ala ko a ye dan u ma dɛ n'olu de y'a kɛlɛ a ye dan ye an b'o la tuma min na a fɔra ko Madinɛkurakaw farala u ka koyi ala ko a y'olu fana fara a kan mais a y'a tɔw to yen an y'a mɛn ko Bamakɔ quartier bɛɛ faral'u kan koyi ala fana ko wa a y'u bɛɛ kɛlɛ i n'a fɔ u y'a yɛrɛw kɛlɛ cogo min na min b'anw ka kuranɛ kɔnɔ nin don nin don n'u y'a k'aw la k'u ti fara la a yɛrɛ k'a yɛrɛ ɲini a yɛrɛ k'u kɛlɛ ani taa bi mɔgɔ ka fɔ a ka kɛ silamɛ ye kelen don la ilaha illallah Muhammad rasulullah nin kɛnɛ in kan n bɛ Kucalakaw fo parce que ne ye fɛn dɔ de ye télé la journal parler la Sirifula la a kɛra ne kɔnɔ n ko Bamakɔ don yan ne ko nin tigiw ye nin kɛ n ko u tɛ ne yɔrɔ dɔn hali u tun ka ne invité mais n nana ye ja Bamakɔ tɛ Kucala don n y'a ye yɔrɔba dɔ bɛ yen a falen bɛ chrétienw na a falen bɛ silamɛ jeune musulmanw na silamɛ denmisɛnninw na o bɛ k'a fɔ ko chrétienw ni silamɛw nalen bɛ u sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko n'u ma se ka ne invité mun na ye ne minɛ mais journal ye journal tɔ lamɛn ko Kucala Ansaru jeunesse o ni Kucala chrétien jeunesse olu de ye ɲɔgɔn invité ka u sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ chrétienw fɛ yen ko ayiwa jɔn don a fɔ dɛ ne m'o fɔ e de y'a fɔ a kɛra chrétienw fɛ yen chrétienw ka église la Allahu akbar a dɔnba kɛlen filɛ k'a fɔ i tɔgɔ fɔ i kana n'a nkalon don da o don wa Muhamadi tɛ Kucala Muhamɛdi don wa ko Kucala Muhamɛdi don min jɔlen filɛ nin ye Muhamɛdi ye ayiwa k'o don ayiwa anw bɛ siran ko Kucala Muhamɛdi ko k'a kɛra Kucala église yɛrɛ de ayiwa ko Muhamɛdi wɛrɛ don mais anw fɛ Bamakɔ yan o de don Serifu ayi a ka ɲi sa ale do kɛ ale tigitigi don o don o tigitigi don an y'a faamu a y'a faamu wa non ne nisɔndiyara kojugu
ay nisɔndiya se ne ma ala de b'a dɔn bilahi parce que anw ye diinɛ in kalan quoi anw ye diinɛ in kalan k'a faamu a diyara ne ye kojugu mun na Seydina Ali ko a ko i ka ɲumanya kɛ kana kɛ yɔrɔ ɲini dɛ n'i ye maa o maa ye ko a dɛsɛlen don kana ɲininka e ye silamɛya e ye kafiriya e ye ko non ko i ka ɲuman kɛ ko i bɛ ɲuman kɛ mɔgɔ fila dɔrɔn de ye diɲɛ kɔnɔ yan akhun laka fi din aw nazirun laka fil khalq ɲuman bɛ kɛ ni fila de ye i ye ɲuman kɛ min ye n'u ko e ye kafiri don a fɔ an fa adamaden don ne yɛrɛ y'o ye nin ye hakili jigin arabuw ka waritigiba dɔ tun bɛ yen a sigiɲɔgɔnmuso dɔ b'a kɛrɛfɛ sɛgɛn y'a degun muso in tɛ fɛ ka deli kɛ fiyewu nka denmisɛnninw b'a bolo a degunna a k'i den degunnen ye kɔngɔ fɛ muso tafetigi i bɛ ko dɔ kɛ a t'i deli fɛ mais a obligera a nana waritigi in ka da la a y'a dɔn mɔgɔ t'i dɔya ten wa cɛ in yɛrɛ tɛ mɔgɔ reçoit ten a sera dɔrɔn a y'i tilen i n'a fɔ sotigi a sera da la dɔrɔn gardien o y'a jɔ ko mun bɛ yen a ko tɛ ne dɔn o ko ayi a ko a y'a fɔ karisa ye ko a balimamuso b'a kɔnɔ da la yan taara fɔ waritigi ye ko muso dɔ bɛ da la ko i balimamuso dɛ waritigi o ne balimamuso ko balimamuso t'ale fɛ a ko a y'a ladon a donna muso y'a fo a ye sigiyɔrɔ di muso ma a ko n balimamuso jumɛn don a ko an fa dama den an fa dama den cɛ ko a ma ko segin a kan a ko an fa dama den a ko segin a kan a ko an fa dama den a ko segin a kan a ko non n t'i segin a kan dɛsɛ de ye zi ma yan n'o tɛ ne ɲɔgɔnna tigɛ ti jan ne cɛ sara denw bɛ n bolo setanɛ bɛ nɔfɛ n'a bɛ kɛlɛ la n ko n bɛna n bolo janya laala n bɛ siran min ye n bɛ kisi a ma cɛ ko a ma a ko n balimamuso i ka kuma de diyara n tulo la kabini y'a fɔ ko fɔlɔ kɛ n ye layidu ta aw bɛ min faamu an ka yan faamu na n ko i y'a fɔ ko fɔlɔ min kɛ n ye 10,000,000 d'i ma n ko i ka segin a kan kun n ko n ye 10 wɛrɛ d'i ma n'i kun y'a fɔ ko 100 kɛ n bɛ 10 da 100 d'i ma من الفرد من المهي من الناصر من الكافر من الوهاب من الودود واحد لا اله الا الله ay manya ke mo akana wolomani ke mais dan bɛ silamɛna ini bɛla dan bɛ silamɛna ini bɛla hali ni silamɛ ɲɔ dan dɔ bɛ yen i ti tɛmɛ yen kan i ka diinɛ fana na i ni kerecɛnw dan dɔ bɛ yen i bi dan ye i ni yahudiyaw dan dɔ bɛ yen i bi dan ye i ni bolisɔnnaw dan dɔ bɛ yen i bi dan ye mais kɛ u mara n b'i mara n bɛ hɛrɛ k'i ye mais ne ka ko sɛmɛnen b'e la n'o tɛ kelen ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ minnu kafiri minnu ka tɔɔrɔ ma se aw ma ko ne ma bali olu la dɛ ko a y'u ka hakɛ dafa a ka tile a ka kɛ laadiriya n'u cɛ anw ka kuranɛ kan nin kɔfɛ an bɛ jɔn lamɛn
an bɛ jɔn lamɛn maa si Allahu k'a akbar kalannen don o ye jɔn ye an bɛ jɔn lamɛn maa si Allahu akbar a y'aw cɛsiri Allahu akbar bɛ kɛ ala kira kisi nɛɛma b'a ma don dɔ la n ye nin fɔ aw ye siɲɛ caman c'est à dire n b'a ta ni ka segin ni bɛ ala de bolo tiɲɛ mais kuma bi mɛn ka tɛmɛ kuma tigi kan Allahu akbar o ye tiɲɛ ko in tiɲɛna sigɛ silamɛya in bilala a mɛnna Allahu akbar Haidara ala kira sɔrɔ silam don dɔ la a sigilen don ani sahabaw n y'a fɔ aw ɲɛna su dɔ bɛ na y'a dɔn anw silamɛw ka sira kan ni su surunyal'i la i bɛ wuli k'i jɔ f'u ka tɛmɛ tiɲɛ o bɛ kɛ su ye fɛnba de ye Allahu akbar ɲɛnɛma kan ka bonya cogo min na su bɛ bonya sigɛ ni su bɛ tɛmɛ i bɛ wuli k'i jɔ tiɲɛ foyi tɛ k'a yira tɔɔrɔ min b'aw kan an jɛlen don a la tiɲɛ an yɛrɛ jɔlen filɛ an nisɔn man di a fɛ Allahu akbar zamzam k'a ka kelenya yira sutigiw la tiɲɛ k'a ka kelenya jira sutigiw la u k'a dɔn min su b'aw bolo mɔgɔ don tiɲɛ anw t'a dɔn dɛ nka an bɛ wuli ka fara aw kan ko an ɲɔgɔnna su b'aw bolo tiɲɛ Allahu akbar bɛ kɛ silamɛ b'a jɔ fo su ka tɛmɛ sigɛ i bɛ sɔrɔ k'i sigi Allahu akbar su in nana kira wulila ni kira wulila jagoya a ka di a man di i y'a tɔw bɛ wuli sa o a bɛ wuli siga t'o la bɛɛ wulila Allahu akbar su tɛmɛnen dɔ ko kira ma ko mɛ mun n'i wulila ko nin ye yahudiya de ye sigɛ mɛ kira y'a tigi filɛ kabako filɛla la quoi Allahu akbar a ko ni yahudiya don an fa adamaden kɔni don tiɲɛ siga t'o la o don ni tigi don tiɲɛ ni min b'o la o ɲɔgɔnna tun b'a la tiɲɛ siga t'a la yahudiya don mɛ ni tigi don Allahu akbar anw de k'an ka mɔnɛ ko mun n'a sara yahudiyaya k'an ma se k'a yɛlɛma Allahu akbar Haidara a ye nin kuma ninnu kɔlɔsi ɔhɔ farali tɛ maaya kɔnɔ silamɛya bolo ayi o tɛ yen farali bɛ jogo de la silamɛya bolo tiɲɛ siga t'a la o tɛ kafiri dama ye dɛ ayi hali silamɛ mɔgɔ min bɛ seli n'i sɔminna na ko a b'i muso nɔfɛ i b'a fɔ n ka so bila tiɲɛ o bɛ fɔ Allahu akbar n ka n'i ye n ka so nin kɔ tiɲɛ siga t'o la o tɛ fɔ kerecɛn ma dɛ i kan tɛ yahudiyakɛ ma dɛ selilakɛ in n ka n'i ye n ka so yan nin kɔ tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar a wulibali don o ye wulibali yɛrɛ ye mɔgɔ bɛɛ ye kelen ye nka i b'i labila n'i jogo ye dɛ tiɲɛ siga t'o la danbi sigi i ka ko la n'i jogo ye tiɲɛ siga t'a la Haidara Allahu akbar a bɛ faamu a faamulen don o la a y'a jija su in na lailatul qadri lailatul qadri kɔrɔ caman bɛ lailatul qadri la Allahu akbar nka an da tɛna don o bɛɛ la mɛ dɔw ko k'a kɔrɔ de ye ko latigɛw de bɛ taa bi Allahu akbar sigɛ ala fɛ ala bɛ mɛlɛkɛw bila bi u k'an filɛ ka sɛbɛnni k'an tɔgɔ la Allahu akbar an bɛna e kɛ faama ye an bɛna e kɛ waritigi ye tiɲɛ an bɛna nin ko in k'e la an bɛna nin ko in k'e la ɲinɛ o tɛ tɛmɛ e kan sigɛ nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan mɛlɛkɛw b'a bɛɛ de sɛbɛn bi Allahu akbar sigɛ bɔn Allahu akbar Haidara ami n'a sɛbɛnna o tuma na muharam ko latigɛ bɛ baara bi daminɛ o la Allahu akbar mɛ a kɛra cogo o cogo min bɛna sɛbɛn an ka bi ala de b'a dɔn ala k'a kɛ hɛrɛ ye amin ala sɔn Allahu akbar min bɛna sɛbɛn an ka bi ala k'a kɛ kisi ye amin ala sɔn ala k'a kɛ tanga ye amin ala k'a kɛ sago sɔrɔ ye amin amin ala sɔn a bɛ sunɔgɔba to kunu su in na tanazzalul malaikatu wa ruhu bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya a m'a fɔ ila de ko hata Allahu akbar n'a kun ko ila matlayil fajiri a ko tun b'a yira k'a fɔ ni fajiri welela bi o ye kadiri bannen ko a m'a fɔ ten dɛ ko hata
a m'a fɔ ila dɛ ko hata o tuma na ko hata in de b'i sama ka taa n'i ye fɔ selinjini sɔgɔma na ko lailatul qadri bi b'a ye o ye an karamɔgɔ dɔw ka ye cogo ye ɔ su in na mɛlɛkɛw bi jigin ka na ɲɛdaw filɛ mɛ maa caman t'a nafa sɔrɔ dɛ non a bɛ fɔra k'a ban hasidi kɔrɔ sen t'a la sinamusoman minnu datigɛlen don ɲɔgɔn na aw ti kuma ɲɔgɔn fɛ ko cɛ ko dan y'a yɛrɛ ye aw sen t'a la sinji tigɛla ka bɔ duba kɔnɔ ka t'i ka vilani jɔ o bi bɛn nka n ka hɛrɛ si tɛ se faso kɔnɔ bilen e ye sinji tigɛ dɛ e sen t'a la ani dangaden lakika fa ko a to i ma sɔn ba ko a to i ti sɔn olu yɛrɛ bi siri i ɲɛ i b'u nɛni yɛrɛ i bangebaaw kɔni ko e su in na e sen t'a la ani maa min kɛra dulɔ sɛbɛkɔrɔ min b'a ye dulɔ sɛbɛkɔrɔ min b'a kɔrɔ tɛ min bɛ dulɔ min ye koyi min bɛ dulɔ min ka mɔgɔw tɔɲɔ dulɔ muduminu de kɔrɔ ye dulɔ yɛrɛ kɔni a tɛ se ka taa dulɔ kɔ mɛ a tɛ se ka taa dulɔ kɔ sira min kɛ mun ye a ka maa tɔɲɔ parce que n'i bɔra i hakili kan i bɛ sɔn ka fɛn bɛɛ kɛ a b'a janto nin na tɔɲɔlikɛla fana sen t'a la haramu bɛ maa minnu kɔnɔ olu sen t'a la ayi ayi olu sen t'a la nin kuma cayara dɛ o bɔra a bɛ sɔrɔ o de ka gɛlɛn ko in na dɔɔnin a bɛɛ fɔra maa si ma mankan kɛ ka haramu dun haramu man ɲi dɛ kira ko haramu dunna ka seli ti minɛ la yaqbalillahu salata mur'in fi sawfihi haram ala ko maa o maa ni haramu b'i kɔnɔ ka n'i jɔ ko Allahu akbar i ka farida kɔni bɛ bɔ i kan na nka a ti minɛ dɛ a b'i n'a fɔ sun n'i sunna ka nkalon tigɛ i sunna ka wali nafolo détourné i sunna ka walimuso tigɛ n'i da ye sun ma tiɲɛ dɛ nka baraji banna non n balimakɛ e yɛrɛ b'a la o message min nana min y'a ci ma i ni ala cɛ i muso tɛ o tɛ zamzami e sunnen i jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn ka message ci ma ne hakili la titiri tɛ message la n'i y'a titiri ye kaban i tɛ sin ka girin ka i ka téléphone bɔ yen ten ka na fan wɛrɛ fɛ nka e tilala ka a titiri don a kɔnɔ k'a kuma dumanniw mɛn i ka sun ma tiɲɛ dɛ nka baraji komi fɔra e sen bɔra a la jango n'i y'a répond o ka jugu a bɛɛ ye o la an k'an k'an cɛsiri mun na an ka sew mana ban an bɛ segin ala min ma parce que ne fɛ an kelen kelen bɛɛ ka hakili to nin yɔrɔnin na mɔgɔ y'i yɛrɛ de n b'a ta ni ka segin aw ye don o don mɔgɔ y'i yɛrɛ de ya ala i denw bɛ yen n'a kɛra den ɲumanw ye peut-être k'i dɛmɛ ko dɔ la i musow bɛ yen n'u kɛra muso ɲuman ye peut-être k'i ɲɛnajɛ ko dɔw la i teriw bɛ yen n'u kɛra teri ɲuman ye k'i bɔ ko dɔw la mais n'i banana i sen karila i bolo karila i teriw n'i denw n'i musow bɛɛ bɛ na karisa i dekunna dɛ nin juguyara dɛ mais dimi min b'a la e kelen de b'a dɔn
mɔgɔw b'i hinɛ minɛ mais min b'i kan o bɛ e yɛrɛ de kan siga t'o la o y'a daminɛ yɔrɔ ye Allahu akbar n'i sara dun o yɔrɔ de la i b'a dɔn ko mɔgɔ y'i yɛrɛ ye Allahu akbar denw b'u kɔ don i ye minnu wolo siga k'u ta k'u da i disi la u bɛ ɲɛgɛnɛ k'i kan hali a t'i tɔɔrɔ Allahu akbar k'u dɛgɛ n'u kulela i bɛ se fɛn o fɛn na i b'a kɛ pour k'u dabila Allahu akbar an bi i b'i muso labɛn ten mais n'a fɔra don o don k'i sara kabini bana mana gɛlɛya walahi jate fɔlɔ min b'i minɛ a ka kɛsu tile bɛ jeni bolo Allahu akbar bitigi tile don a ye bitigi tile kɔlɔsi dɛ sinamuso dɔ in ka na taa dayɛlɛ ka minɛnw bɔ dɛ Allahu akbar nin b'a sɔrɔ i ma sa han Allahu akbar hakili bɛ to fɛn o fɛn na i bɛna taa ka min dɔ ye tarika Allahu akbar i b'a dɔn ko mɔgɔ y'i yɛrɛ ye siga t'o la a bɛ dɔn i muso ye jate minɛ ka ban Allahu akbar a dɔgɔkɛ madu kɔni hin o bɛ sɔn ka ne ta o siga Allahu akbar a somɔgɔw bɛ sɔn k'a fɔ k'u bɛ ne di karimuba ma mais ne t'o fɛ dɛ mais nin b'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ ni ma bɔ a la fɔlɔ Allahu akbar a bɛna dɔn mɔgɔ y'i yɛrɛ de siga t'a la i y'a fɔ aw bɛ nin yɔrɔ faamu mɔgɔ y'i yɛrɛ de Allahu akbar fa o ba o denw yɛrɛ Allahu akbar mɔgɔ y'i yɛrɛ de siga Kulibali n'i sara fana u b'a fɔ ayiwa ni a fɔra ko i bɛ dɔ téléphone karisa banna ko a sara sisan janaja ye waati jumɛn ale ti foyi ɲɛɲini janaja waati kɔ c'est à dire i korondotɔ ka bɔ i ka so ka taa dingɛ kɔnɔ k'o bɛ kɛ tuma jumɛn bɛɛ de b'i engagé janaja ye waati jumɛn la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah n'i nana janaja kɛyɔrɔ la ka jama ye u bɛ ka min fɔ nin b'a ka kununko baro la nin b'a ka foro baro la mandirini ma ɲɛɲinɛ an ka saladiw kɔni tumu donna an na Allahu akbar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah i b'a dɔn yɔrɔ la ko mɔgɔ y'i yɛrɛ ye siga t'a la ayi tile damadɔ don ɲɛji in ye tile damadɔ de ni minnu y'a bɔ yɛrɛ ni minnu y'a bɔ don dɛ tile damadɔ u bɛɛ ɲɛji bi jɔ bari bɛ sɔrɔ ka taa ko tɔ nɔfɛ minɛn bi k'e kɔ pewu a y'aw jija k'o bi ban a y'aw cɛsiri dɔ de nana alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam n ye nin fɔ sisan a ko kira ma mɔgɔ jumɛn de ko ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan pour que ni ne y'o dɔn n ka n bila o sira kan kira y'a filɛ a ko mɔgɔ min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan e b'o tigi de ɲini a ko ɔhɔ a ko ahabu nasi ilallahi anfa'uhum linnasi bani Allahu akbar anw ɲɛna ne kun t'a dɔn kira bɛna fɔ tan wallahi ne ɲɛna u bɛna fɔ de mɔgɔ min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan mɔgɔ min ti bɔ misiri kɔnɔ mɔgɔ min yɛlɛmɛna alikaba kɔnɔ mais kira ko ayi mɔgɔ min ka di ala ye dafɛn bɛɛ ye mɔgɔ min ka hɛrɛ bi se ala ka dafɛnw ma jɔnw ma k'o de ka di ala ye mɔgɔw ma c'est à dire mɔgɔ min ka hɛrɛ bi se mɔgɔw ma o de ka di ala ye a ka dafɛn bɛɛ ye siga t'a la Allahu akbar i ye silamɛya ye wa yera kɛnɛ kan anw ka silamɛya bi hinɛ de wallahi ne ye nin fɔ a ye an ka silamɛ muso kalanenba dɔ bɛ yen a ye kuranɛ durusi a kalannen don kosɛbɛ mais a sigiɲɔgɔn du dɔ bɛ yen o ye kerecɛn du ye kerecɛn muso dɔ de bɛ yen kerecɛn muso silamɛ na o na a bɛ tɛmɛ kerecɛn muso in na da la a b'a fɔ mais silamɛ muso in nana tile damadɔ kɛ a tɛ kerecɛn muso ye da la a y'a kun don so kɔnɔ ka foli kɛ ka na kerecɛn muso dalen sɔrɔ a ko
balimamuso ne bi tɛmɛ dala ya kuma o kuma k'e fo n tile fila ye nin ye n t'i ye Allahu Akbar a ko man kɛnɛ n degunnen don Allahu Akbar silamɛmuso in gɛrɛla la a degunnen don a ko i ti jɔ n ka kuranɛ dɔ kalan i kunkolo la aya dɔw bɛ na n'i y'a kalan ala bi sɔn i bi lafiya kerecɛnmuso ko silamɛmuso ma cogo di a ko kɔngɔ de bɛ na Allahu Akbar kɔngɔ de bɛ na Allahu Akbar silamɛmuso wulila o yɔrɔ bɛɛ ka taa ka so ka dumuni labɛn ka n'a d'a ma a ye dumuni kɛ ka fa ka hakili sigi silamɛmuso ko a ma a ko i ti jɔ n ka kuranɛ kalan i ye wa a ko ayi ko n ye kuranɛ ye ka ban zamzamiyu la ilaha illallah Allahu Akbar kuranɛ yera c'est-à-dire kana kuranɛ kalan ye n y'a ye ka ban Allahu Akbar a y'a ye parce que n y'a ye kuranɛtigiw ja aw bɛ hinɛ kuranɛ ye bila hinɛ de la kuranɛ ye bila makari de la hali i tɛ maa min dɔn i ni maa min tɛ diinɛ kelen na ne ye kerecɛn ye silamɛ ye e ka wuli ka bɔ i ka so ka na ne ka so ka tila ka na dumuni di yan n k'o dun ne ye kuranɛ ye Allahu Akbar a y'a ye bilahi a tuubira a donna silamɛya la Allahu Akbar i bɛ mɔgɔ don a ye kuranɛ ye muso ye kuranɛ de yira a la siga t'a la mɛ anw bɛ se k'an sigi mɔgɔ fanini ni banini na siga kafiri ye nin ye yahudiyaw bɛ tan kerecɛnw bɛ tan wa ni min ta ser'i ma Allahu Akbar i ka diinɛ ma mɛ anw de b'o fɔ mɛ o yɔrɔnin kelen bɛɛ kerecɛnw bɛ ka hɛrɛ kɛ anw ye Allahu Akbar mɛ anw bɛ ka k'u fa n'u ba neni Allahu Akbar kuma yɔrɔ sɔrɔla an silamɛ yɛrɛ bolo sa koyi Allahu Akbar ne m'a fɔ ye ne ma dan sɔrɔ min na Ameriki m'a fɔ i ye muso dɔ kerecɛnmuso dɔ de ye egilizi kɔrɔ san k'a ci k'a kɛ misiri ye k'a di an ka afirikɛn silamɛkɛ dɔ ma k'u ka seliyɔrɔ ye parce que ale ni maliyɛn in ye ekɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ Ameriki u ye ekɔli kɛ kilasi kelen kɔnɔ ka taa bi ale ye hɛrɛ sɔrɔ nin ye silamɛ de ye se t'a ye mɛ a ye egilizi san k'a ci k'a kɛ misiri ye ekɔli b'a kɔnɔ k'a di silamɛkɛ in ma ne kuma daji sɔrɔ nin na mɛ ne yɛrɛ kuma jara sa sisan Nizeriya an ka cɛkɔrɔba alimami dɔ fatura sisan Nizeriya dɔw wulila ka kerecɛnko kɛlɛ kɛ u bɛ ka kerecɛnw faga kerecɛn mɔgɔ 200 ni kɔ u bɛ ka kerecɛnw faga kerecɛn minnu sen y'u yɛrɛ tila u nana silamɛkɛ in fɛ ko an nana an kalifa ma koyi silamɛkɛ y'a ka misiri dayɛlɛ ko a ye don kerecɛn bɛɛ donna a ko a y'a sigi a tɔ tora min a taara n'olu y'a ka so ka t'olu bila a ka so fagalikɛla ninnu nana a ko gositigɛ kerecɛnw na fɔ ni ale imamu fagara sisan Nizeriya a fatura a foto yɛrɛ filɛ u bolo nin ye an yɛrɛ bɛ se ka kuma sa koyi mɛ bi nin kɛra ero de ye a bɛ fɔ ten wa a kɛra ero ye kafiri sɛni bɛɛ bɛ ka bɔ kafiriw ka sɛni bɛɛ bɛ ka silamɛ alimami bɔ bi Nizeriya kerecɛn mɔgɔ 200 ni kɔ Abdulahi Abubakar a ko kerecɛnw a bisimila n ka misiri a ye don misiri kɔnɔ u donna misiri kɔnɔ a ye misiri datugu u da la 2018 a tɔ a y'olu ta ka taa ka so kɔnɔ a yɛrɛ banna sisan mɛ sɛni bɛɛ y'a bɔ a kɛra ero ye mɛ Abubakar a ye nin min kɛ silamɛya la a t'i fo dɛ a non a t'i fo a t'i barika da a bɛ fɔ nin de ma ko silamɛya non médaille t'i d'a ma a ko a bɛ diinɛ min na o ko i ka nin de kɛ ko n'i ma nin kɛ e ye kafiri de ye kafiri
mais kuranɛ m'a fɔ wa ko ni kafiri boli sɔnna o ti chrétien ye dɛ boli sɔnna kuranɛ ko n'a bolila ka n'a kalifa i ma ko fa ajiru ko a kalifa minɛ kafiri boli sɔnna n'a y'a kalifa e silamɛ ma ko a kalifa minɛ fa ajiru n'i ma kalifa minɛ e kafiri de parce que i y'ala sɔsɔ i ka diinɛ ɲɛfɔ a ye n'o ye ala kumakan ye n'a y'o faamu o don n'a ma faamu a ti jago ni a banna o n'a sɔnna a ma sɔn yɔrɔ min b'a garanti ni tɔɔrɔ t'a sɔrɔ ko a se an ka kuranɛ y'an bila nin de la mais silamɛya nana yɛlɛmɛ sisan tile gɔntere na ka kɛ mɔgɔ faga diinɛ ye ka kɛ den wolobali b'a fa neni a b'a ba neni k'u ɲɛ ti da maa wɛrɛ kan n'i tɛ silamɛ ye ko ala k'o bɛɛ ka kɛ silamɛ ye ala dɛsɛra o la e bɛna bila ala nɔ na ala dɛsɛra ka mɔgɔw kɛ silamɛ ye fo e ka bere fo e ka marifa fo e ka bamuru o de bɛ mɔgɔw kɛ silamɛ ye mais e ko ala ko a ka kɛ ala dɛsɛra i y'ala bila yɔrɔ min na e ye kafiri de ye ala ko wahadaynahu najdayn ko n ye sira fila bila adamaden taa kini fɛ i bɛ kisi taa numan fɛ i bɛ taa jahanama kɔnɔ ala ko wa banna ko wala amla anna jahannama minka wa mimman ittaba'aka ajmain minhum aywa minka wa mimman ittaba'aka minhum ajmain n bɛ jahanama fa e sitanɛ na ani maa o maa tugura e sitanɛ nɔfɛ n b'a bɛɛ kɛ ka jahanama sɔsɔ yan nin bɛ kuranɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ ka kɛ silamɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ silamɛ ye bilen o kumana jahanama pilasi bɛ kɛ mun ye mais surakaw sera k'u hakili suraka juguw sera k'u hakilila jugu don mɔgɔ minnu na olu bɛ tan de u ti fa dɔn u ti ba dɔn u ti maa si dɔn ni tasuma yɛrɛ tɛ ala ka don an n'u cɛ ala ka don an n'u cɛ o ye maa min ko ka di ala ye ka tɛmɛ maa bɛɛ kan mais a ko baara min ka di ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan a ko kira ma k'o ye mun ye kira ko baara min ka di ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan a ko sururun tudkhiluhu ala akhika almuslim a ko de ye nisɔndiya ye i k'i silamɛ ɲɔgɔn nisɔndiya baara min ka di ala ye baara bɛɛ ye k'i silamɛ ɲɔgɔn nisɔndiya aw taqdi anhu daynan walima i ka juru dɔ sara a tɔgɔ la a kamana gɔnna juru b'a la a sere ma se b'i ye k'a dɛmɛ ka juru sara k'o de ka di ala ye ka baara bɛɛ ye aw takshifa anhu qurbatan walima gɛlɛya dɔ de b'a la a ma to sɔrɔ bi nama sɔrɔ bi e ka malo bɔrɛ kelen ta ka d'a ma ka warinin da o kan ko n'a ɲɔgɔnna aw tatrudu anhu ju'an walima i ka kɔngɔ gɛn ka bɔ a la mais alakira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam ale ka mɔgɔ dɔ taatɔ y'a mako la mako min bɛ bɛn ala ma ni ale farala k'a mako bi ɲɛ ko walahi ale bɛ wuli ka tugu o tigi kɔ k'a dɛmɛ fo k'a mako ɲɛ k'o ka di ale ye ka tɛmɛ a ka kalo kelen k'a ka misiri kɔnɔ alabato la itikafu la ka wuli ka tugu mɔgɔ kɔ a mako la e yɛrɛ b'a dɔn ni ne b'a nɔfɛ a mako k'an ka ɲɛ ka wuli ka tugu a kɔ k'a mako dilan kira ko n'ale y'o mɔgɔ ye k'ale bɛ tugu o kɔ k'o ka bɔ ale bolo a ka kalo kelen k'a ka misiri kɔnɔ a tɛ se a musow fɛ yen ka kalo kelen k'a ka misiri kɔnɔ alabato la ko walahi ka tugu mɔgɔ nɔfɛ k'a mako dilan o ka di ale ye a ka kalo kelen k'a ka misiri kɔnɔ ka alabato. ولأن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد يعني مسجد المدينة. Nabawi ni kira ka kuma de ale ka tugu mɔgɔ kɔ a silamɛ ɲɔgɔn kɔ k'a mako dilan
ko wallahi o ka bɔ ale yɔrɔ a ka kalo kelen k'a ka misiri kɔnɔ ka ala bato a tɛ s'a musow fɛ a y'a janto kelenya na o de la an y'a labɛn Mali kɔnɔ bi fɛn dɔ bi gɛlɛya o kɔrɔ tɛ a tɛ se ka kɛ an ko an bɛ nin daminɛ don min na mɔgɔ dama min ko Hayidara a tɛ se ka kɛ hakili si t'a la ne k'o ye jumɛn ka silamɛw bɛn o tɛ se ka kɛ ko Mali la ko a tɛ se ka kɛ n ko an b'a lajɛ an b'an ka sunnamɔgɔw fo an b'an ka tasawufu mɔgɔw fo n denkɛ n'o ye Dukure denkɛ ye n b'a fo ale de ko Hayidara a taara ne fo Dakar n ka so Dukure denkɛ an ye baro kɛ ne hakilila ye min ye n y'a yira a la a ko wallahi i bɛ se Hayidara n'a kɛ i bɛ se ale de ye ne tasiji o ko n'a kɛ i bɛ se n nana n b'a kɛ don min na fana n y'u bɛɛ wele wallahi sunnamɔgɔ yɛrɛw de wulila ko Hayidara hali ni maa min t'i fɛ i bɛ ka min fɔ nin ye an bɛ nin fɛ wa an b'i nɔfɛ nin na n ko bɔn an ka taa fɛ silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ silamɛw ka fɔnkɔɲɔgɔnya tɛ diinɛ ko kuma ye ayi k'a fɔ nin ye wahabiya ye nin ye tasawufu mɔgɔw ye nin ye tijaniya ye nin ye kadiriya ye n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ y'a yɔrɔ o yɔrɔ la diinɛ ko kɛlɛ tɛ ala ko kɛlɛ tɛ kɛlɛ yɔrɔ bɛ min kabini e ma na kabini i ma na dugukolo ka ɲi bɛɛ n'i taabolo don i nalen dugukolo kan bɛɛ b'a taabolo kan n'i yɛrɛ bɛ min choisi i bɛ tugu o tigi kɛlɛ tɛ yen hasidiya ni ɲɛngoya de bɛ na ni kɛlɛ ye kɛlɛ tɛ diinɛ na nin ko bolominɛ de ye tiɲɛ nin ko bolojigin de ye tiɲɛ e dara min na i b'o kɛ maa wɛrɛ dara min na i b'a to a bolo o t'i bali fana ka na n'i ka bolominɛ dalilu ye ko i mana ye ɲa minɛ kira y'a kɛ tan a y'a kɛ tan o t'i e fana bali ka na n'i ka bolojigin dalilu ye i mana mɛn n ye n bolo jigin a kɛra tan bɛɛ b'i ta fɔ kɛlɛ tɛ yen e tɛna ne bɔ n ta la ne tɛna e bɔ i ta la mais an ni kafiriw bɛ jɛ la o ni diinɛ ko don an ni kafiriw bɛ jɛ la mais n bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo wallahi an y'u wele a bɛɛ y'an jaabi u ma to kɔ min b'an fɛ an y'a jir'u la u bɛɛ ko an bɛ nin na an sɔnna nin ma sunnamɔgɔw bɛɛ a ɲɛmɔgɔ bɛɛ mais silamɛw ka nin tɛgɛ donbolo kɔfɛ ni ala sɔnna an bɛna meeting kɛ an bɛna silamɛ bɛɛ wele silamɛ bolofara bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan diinɛ ɲɛmɔgɔw min b'an fɛ an bɛna fɔ an faso denw ye mais nin yɔrɔ in na an bɛ min ɲini fanga fɛ jamana in sumali an bɛɛ ka hɛrɛ b'a la n'u m'u farati cɛnikɛla don o kɛnɛkanko don u b'a kalama anw da du b'a kuma bɛɛ mɛn jugu b'a mɛn hali sisan ko théâtre bɔla dɔ ye a fɔ ko mɔgɔw ka taa essence san ko essence bɛna dɛsɛ o t'u bolo nin ye u y'a minɛ ja fɛn o fɛn bɛ fɔ u tulo b'a bɛɛ la alors an bɛ min fɔ fanga ye a bolo jɔyɔrɔ ye min ye sunnamɔgɔ si tɛ yen an ma se min ma
a bɛɛ jɛna n'a ye bɛɛ ko Haidara an bɛ nin na bɛn siga t'o la Allahu akbar tasawufu an taara yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ko an jɛna ni nin an ti dɔwɛrɛ ɲini bɛn kɔ jamana kɔnɔ ko jango bi Allahu akbar o ye tiɲɛ Allahu akbar mais fo an ka fanga k'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen silamɛya tɔgɔ b'u la olu dilanlen bɛ ka bila fitinɛ ɲinini de kama Allahu akbar siga mais musalisalu don c'est-à-dire chaîne don chaîne kurukuru don tɛ ɲɔgɔn na o ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa a bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa de cidenw don cidenw don Allahu akbar Haidara an bɛ min fɔ fanga ye u ka cidenw ka kuma kɔlɔsi Allahu akbar i y'a fɔ Allahu akbar balawu jamana in t'a fɛ bi ayi u ka cidenw ka kuma kɔlɔsi minnu bilalen don baara la u k'u ka kuma kɔlɔsi Allahu akbar Kulibali alors an b'a fɔ fanga ye et puis an bɛnna ka fana sunamɔgɔ ni tɔrikatigi an bɛɛ bɛnna kan voilà Allahu akbar an ka wajuli kɛ bonya kɔnɔ tiɲɛ an ka wajuli kɛ karama kɔnɔ tiɲɛ an ka wajuli kɛ ala kota kira kota an bɛnna nin kan Allahu akbar an bɛnna ka fana ni ne ka mɔgɔ dɔ ye dɔ neni ou bien ka kuma tigɛrumali kuma fɔ min ma a bɛɛ b'a dɔn k'a kan bɛ karisa de ma a tigi ka se fanga ma wa a tigi kɔmɔgɔ kana wuli k'a dɛmɛ Allahu akbar Haidara pour que jamana in ka basigi siga t'a la an bɛnna nin kan Allahu akbar de ye Kulibali maa o maa ka mɔgɔ mana jɔ fara i kelen ni fanga b'a ɲɛnabɔ maa wɛrɛ da t'i don a la o tɛ don a la Kulibali alors sisan min bɛ fanga bolo a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la voilà Allahu akbar an ka nin bɛnkan ninnu a kɛra papiye ye a bɛɛ dilanna k'a ban a bɛna taa di faamaw bolo ma tiɲɛ Allahu akbar mana n'olu yɛrɛ bɛ jamana sumali fɛ min bɛ fɔ kutubaw la min bɛ fɔ wajulikɛyɔrɔw la u k'u janto a la Allahu akbar k'a fɔ procureur général ye Allahu akbar u kan'u sigi ka convocation kɔnɔ Allahu akbar pas de convocation Allahu akbar u ka kumaw lamɛn u yɛrɛ y'a dɔn min tɛ diinɛ kuma ye u ka teliya ka tɛgɛ k'o la a teli b'an na pour que jamana in ka basigi Allahu akbar Zamzami Allahu akbar Allahu akbar an ka bɛnkan ye ninnu de ye tiɲɛ mais nin bɛnkan in sɛbɛnnen bɛna ta ka taa di faama soda bɛɛ la tiɲɛ a bɛna ta ka taa n'a ye tribunal so la Allahu akbar an mago bɛ min na bi silamɛw ka kelenya don siga t'a la ni min tɛ se o la i se bɔ a la tiɲɛ Allahu akbar ya ban nka n'i yera ko e de b'a fɔ i bɛ fitinɛ ɲini an y'o ko to fanga yɛrɛ de siga Allahu akbar a banna pewu a tɔ tɛ yen bilen ala ka mali suma amin amin nka an bɛ segin k'an ka sunamɔgɔw fo bɛ fo walahi u y'an bonya Allahu akbar u b'a kɛ an dalen misiri kɔnɔ kabini an datɔ an nana an jɔ misiri kɔnɔ ayiwa ko ka seli jɔ ayiwa ne ko kabini kelen n ko maa ka n'i bolo jigin dɛ n ko a bɛɛ k'a bolo minɛ mɔgɔ seli tun bɛna yɛlɛ tun bɛna an dɛsɛ ka seli Allahu akbar siga t'o la n ko bɛɛ k'a bolo minɛ dɛ wa ne yɛrɛ ta ye n bolo di Allahu akbar an selila an tilalen u ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ko taara an ni bagijɛ nana wa ko an k'an ka bagijɛ fɛnsɛ ka wazifa fɛ ayiwa mais a bɛɛ kɛra mun kɔnɔ bonya ni karama bɛɛ nisɔndiyara walahi bɛɛ nisɔndiyara i sunamɔgɔw i mɔgɔ wɛrɛw bɛɛ nisɔndiyalen de farala ɲɔgɔn na wa an b'a dɔn a bɛnna ala ma mais nin bɛɛ kɔ fo an k'a dɔn mɔgɔ dɔw de bɛ yen u bilalen don baara dɔw de la u b'u ka hɛrɛ sɔrɔ o tuma na ni fanga m'a ɲɛ dayɛlɛ k'o tigiw filɛ u bɛ kɛ jamana in sababu jugu ye a oui fo tiɲɛ ka fɔ fanga fana ye anw m'a kanu maa si ka jɔ faama bulonda la anw tɔgɔ la anw y'an ta to faamaba de ma mais an ka jamana kisili kama
ani silamɛw lafiyali kama cɛnikɛlaw u kan ka kunbɛn siga t'a la u bɛ kunbɛn Allahu Akbar o ci de tun bɛ n bolo ka fɔ fanga ye mais an ma tila nin ye ne ka ci lase de ye tiɲɛ mais an bɛɛ bi jɛ ka min lase ni ala sɔnna o don man jan bilen Allahu Akbar an tun b'a kanu ni sunkalo banna dɔrɔn k'o tugu a la Allahu Akbar ka faamaw ka papiye d'u ma ka tribunal ka papiye d'a ma tiɲɛ n'u yɛrɛ y'u sigi ka cɛnikɛlaw kumakan mɛn n'u ma fɛn fɔ ni fɛn bɔra a la o fɔr'u ye dɛ o fɔra mais anw ka cɛsiri ye jamana in ka suma wallahi silamɛw ka don da kelen mais a lajɛ Allahu Akbar kalima kelen dɔrɔn bilahi an bɛna dɛsɛ ka seli bɛɛ nisɔndiyara tiɲɛ siga t'a la ne ko a kabini kelen n ko bolo a y'a bolo minɛ dɛ bɛɛ k'a bolo minɛ dɛ n ko wa ne yɛrɛ ta minɛ ne siga yɛlɛla bɛɛ nisɔn an tilala u ka ɲɛmɔgɔ ko ka bagijɛ fɛnsɛ ko an ka wazifa kɛ Allahu Akbar suna misiri kɔnɔ tiɲɛ kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ yen wallahi fanini banini bɛ min ayi o tɛ yen an bɛ se ka taa ta an tɛ se ka taa ta an tɛ se ka taa ta o tiɲɛ dɛ nin kɛnɛ in fana kan yakubu tukure n b'a fɔ Allahu Akbar a y'i laminɛ ale denkɛ de ye ne tasijiw Allahu Akbar ka encourager baara in na tiɲɛ wa a ma k'a yɛrɛ kɔ an n'a y'a bɛɛ kɛ Allahu Akbar a dira an sera ka so yakubu fɛ yen non a filimɛna wa n t'a dɔn ɲɔ tɛ a kɛra nisɔndiya da ye tiɲɛ siga t'a la a bɛ ko ye Allahu Akbar a kɛra nisɔndiya da ye siga t'a la a bɛ ko ye wallahi an b'u fo a y'i laminɛ k'a ɲini ala fɛ lailatul kadiri in bonya kama maa o maa ko i bɛ silamɛw ka bɛn tiɲɛ ala k'i mako sa amin ala sɔn Allahu Akbar ni hɛrɛ b'i la ala k'a bɔ i la amin amin ala i sɔn jigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'i jigi tigɛ amin ala sɔn Allahu Akbar maa o maa ko n bɛ fɛ silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ko e wulila ka jɔ o la hali ni dakuruɲa kelen kuma ye yarabi ala k'i ka dɛsɛ kɛ se ye amin ala sɔn Allahu Akbar maa o maa bɛ faso in bɛnni fɛ ala k'a n'u bɛn amin amin ala k'a n'u kɔrɔta amin amin fitinɛtigiw ala k'u mago sa amin amin ala sɔn ala ka balawu jigin u kan amin amin ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma amin amin ala ka kelenya don mali kɔnɔ amin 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 ci min tun bɛ ka fɔ fanga ye nin don u b'u ka papiyew sɔrɔ inshallah su in na dugawu minnu kan ka kɛ u bɛ n'olu ɲɛfɔ sisan inshallah su in na mɛlɛkɛw bɛ yan fɔ fajiri a kana n'a taara so a kana sunɔgɔ dɛ ayi sunɔgɔ tɛ yen a ye taa ɲɛ jo a ka nin dugawu in kɛ wa su in na a bɛ minɛ dɛ a bɛ minɛ ala k'a minɛ amin amin alhamdulillah su in na fayida o de ye arakan fila selili ye namu ni arakan fila selila i b'a selili fatiha ye ani sura min mana nɔgɔya i ma i b'o da kan ni tilala o la i bɛ istighfar kɛ ni o de ye astagfirullah i b'o kɛ siɲɛ 100 ani salatu ala nabi n'o ye ka kisi ɲini kisi kɛ kira kan o siɲɛ 100 a mana kɛ salatu ye n'o banna ya hayyu ya kayyumu birahmatika astaghis k'a fɔ ya hayyu ya kayyumu birahmatika astaghis a laban i b'o fara kan ni o de ye agisni o kɔrɔ de ye ya hayyu ya ɲɛnamaya masa ya kayyumu masa min jɔn bɛ ni a yɛrɛ ye ani danfɛnw ye birahmatika n'i ka hinɛ ye astaghisu n bɛ dɛmɛ ɲini fɛ agisni ala n dɛmɛ bɔda kɛ n ye n ka dekunw na o mana kɛ hami o hami na i kan k'o kɛ siɲɛ 300 ani siɲɛ 13 n'o kɛra hami o hami ye ko ala bɛ bɔda di ni suba in yɛrɛ kama ala k'o kɛ bɔda ye an bɛɛ ye ala ka kɔrɔta di ala ka wasa di ala k'o k'a ka ala ya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu muhammadu alayhi ayiwa an ka laada baya n t'i fila fara ala kan n t'i fila fara ala kan n t'i jɛnɛya kɛ n t'i suɲɛli kɛ n t'i n den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ
ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا فرج همومنا واكشف همومنا واستر عيوبنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.